Sifinnaka maa 50 ka bɔ Segu san Mopti dɔgɔkun 7 kɔnɔ, kalan bɛna k'u kun mun bɛ tali kɛ an ka seko ani dɔnko olu kow kan. Ibrahima Danbele, n'ale ni maa 50 olu ka kumalasela ye, an k'ale lamɛn ni baara min n'a bɛna kɛ nin wagati ninnu kɔnɔna la. Ne sen don nin baara bolo in na parce que seko ni dɔnko, ne yɛrɛ b'a dɔn an ka nafaba de b'a la. Donc n'Ala sɔnna fɛnɛ, n'an sera k'ale maîtriser kosɛbɛ, an nafalan bɛ bɔ a la. Donc o de la ne sen don nin baara in na, parce que seko ani dɔnko, a ka di n yɛrɛ fɛnɛ. Nin kalan bɛna kɛ, n'a bɛna tali kɛ seko ani dɔnko kan, a tali kun filanan o ye mun ye? O de ye k'a fɔ nin sifinnaka minnu bɛ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, olu ka se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya nin wagati kɔnɔna la cogo min na, bɛn ani kelenya o bɛ se ka na Mali kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cɛmancɛ yan fan fɛ cogo min na. Mulayi Hayidara, ale ye Segu sifinnakaw ka ɲɛmaaba ye, an ka a lamɛn. Jamana ta kɛmɛ kɛmɛ sara la, 60 n'a kunkanfɛn de y'anw denmisɛnw ye. Donc n'i ko ko basigi ka na, kelenya ka na, jamana ka yiriwa, a tɛ taa anw denmisɛnw kɔ. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko baaralankolon tɛ yen, ko mɔgɔlankolon de bɛ yen. N'i y'a ye bi jamana bɛ nin gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ, an ka seko ni dɔnko, an y'o de bila an kɔ. U b'a fɔ ko sigida o sigida, jamana o jamana, n'i ka seko ni dɔnko tununna i la, o y'i tununnen ye pewu. An b'a yira k'a fɔ ni kalan kofɔlen na, mun ye lujuratɔw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni Ala ma kuma nɔgɔya olu ma, olu sen bɛ ye nin kalan in na. Fɛn mun don, ale fora kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mulayi Hayidara fɛ, n'ale ye Segu sifinnakaw olu ka ɲɛmaaba ye. Mohamɛd Daɲoko, VOA Banbara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.